Ani sene au ka kene mandi o kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ sɔgɔmadolo o ta ko filanan baro kɛnɛ do kunnafoni o kɛnɛ do ɲɔgɔn bilasirali o kɛnɛ do sɔgɔmada in na an bɛna jɛ ka baro min ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ o bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi fɔlɔ Ala hinɛna Baba Modibo Keyita la ko a ka yafa an ma an bɛna ka na ale ka kɔrɔfɔ dɔ ka u da laminɛ a ye kɔrɔfɔ min kɛ san 1968 o daba bila kalo tile 22 n'an ko ma faransikan na ko 22 août 1968 a ye laseli min kɛ o laseli min filɛ o ye fɛn caman fara o kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an bɛna an sigi de ka o kɔrɔfɔw ko lamɛn ka da kan ani a nafa don ani fɛnɛ kuma yɛrɛ a lasera lase cogo min fɛnɛ na kuma buru la o ye kamara numéro 1 ye Senkola Mahamadu Fofana Kadafi kuma kɛ so Pouvoir Désiré Mariko o la Kadafi an bila san 1968 o kɛnɛ kan an ka taa militant de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA, tɔnden cɛman ani a musoman. Il y a un an, a san kelen ye nin ye. les forces saines de notre peuple, fanga senuma minnu bɛ yen ni o bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka olu kofɔ. irréversiblement engagé dans la lutte pour la consolidation de sa souveraineté retrouvée. An ka jamana kɔnɔden minnu ni olu cɛsirilen don kunbɛncogo tɛ a la. Walsa a ka yɛrɛ kuntigiya ye min ye ka o makaran ni ka tila fɛnɛ k'o banban. Et l'avènement d'un ordre social nouveau. Ani fɛnɛ tagabolo kura min bɛ hadamadenya kofɔ ka o nati. On fait rentrer notre révolution dans une phase nouvelle. O ye an ka yɛlɛmali ladon bolo kura kɔnɔna na. Celle que nous avons convenu d'appeler la révolution active. I n'a fɔ an bɛnna kan ka o wele cogo min na ko yɛlɛmali sɛbɛnma. En effet, o de kama la journée du 22 août constituera désormais dans l'histoire de notre parti dababila kalo tile 22 o na kɛ don ye don min ni a bɛna don tariku kɔnɔna na an ka parti kɔnɔ. Une grande date. A na kɛ donba ye. Une journée historiquement consacrée. Don min dɔfɔ kɔnɔna na tariku kɔnɔna na ni a bɛna taa k'a ɲɛsin. Grâce aux importantes décisions prises ce jour par le CNDR. Ka sababu kɛ ko ba latigɛlen minnu ni olu nana ka na taa a don kama CNDR fɛ. Qui elle-même o min fana filɛ ye. ne furent que le résultat des victoires cumulées. O kɔni ye sɔrɔtaw ye sɔrɔta minnu ni olu nana ka na bɔ sesɔrɔliw fara faralen ɲɔgɔn kan. Remporté par l'ensemble de notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye sebaya min sɔrɔ. Sur les forces rétrogrades qui avaient essayé de le freiner. Fangaw olu kan fanga minnu bɛ an lasegin kɔfɛ olu minnu tun ye a ɲini k'a lajɔ. Dans sa marche en avant vers plus de liberté. A ka ɲɛfɛ taama sen fɛ ka a ɲɛsin kanabila caman ma. De justice et de démocratie. Ka ɲɛsin tilennenya ani bɛɛya ma ni o ye démocratie ye. Aussi bien. Ka fara o yɛrɛ fana kan. La journée du 22 août a été l'occasion. Daba bila kalo tile 22 d'une définition plus claire des objectifs de notre révolution. Ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔ o kɛ ko ɲɛsin kuntilennaw ma kuntilenna minnu bɛ tali kɛ an ka yɛlɛmali la. Et a entre autres permis au peuple de distinguer ses amis de ses ennemis. A kɛra sababu ye fɛnɛ jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ u ka u niw ani u juguw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. La révolution de la contre-révolution. Yɛlɛmali min ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmalibaliya o kɛlɛli la. Elle a été incontestablement. A kɛra siga tɛ a la. Le couronnement des efforts de tout un peuple luttant pour le triomphe de ses idéaux de liberté. Baaraw olu kuncɛli la ni kunnawolo ye baara minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen farali la ɲɔgɔn kan ka u cɛsiri ka kɛlɛ kɛ walasa min ye a ka kanabila hakilinaw ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. De justice, de bonheur et de fraternité. Min bɛ tali kɛ tilennenya na ani hɛrɛ ni badenya la. De ce fait, ka ɲɛsin o dun ma. L'évocation du 22 août qui a consacré le triomphe de la voie juste et claire de la cause du peuple. Da seli dababila kalo tile 22 ma ni o de kɛra sababu ye sebaya ka sɔrɔ tilennenya sira fɛ min jɛlen don n'a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la dusukunnakow la. Sur les voies obscures de la réaction sociale. Sira dibimaw olu kan sira dibima minnu ni olu bɛ tali kɛ mɔgɔya o lamagaw la. S'impose à tous les cadres et militants de notre parti. O bɛ wajibiya an ka parti a ɲɛmɔgɔw ani a tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan. Comme une tâche politique de haute portée révolutionnaire. I n'a fɔ baarakɛta politiki ko nasira fɛ min yangan ka bon kosɛbɛ yɛlɛmali ta fan fɛ. Aussi. Ka fara o fana kan. Un révolutionnaire conséquent. K'a sɔrɔ an ye yɛlɛmɛli kɛbagaw ye minnu bɛ u ka kɛta dɔn. C'est le moment plus que jamais pour nous de garder la tête froide. Nin kɔni ye wagati jɔnjɔn de ye an bolo bada an hakili sigilen ka to. De dominer notre victoire afin de mieux appréhender les dimensions des tâches nouvelles.
anga sibaya ka kuntigiyata okan walsa barakura munu be ka amma kono olu be chugo mina kulu wolo maka bonyogona il nous faut rapidement accomplir wajibi don jona anga keta uyemi anga odafa pour rendre notre option socialiste irréversible walsa anye jose minta ka soroni fanga furubaya ukake fanye fami dabla chugo temina et certaine la victoire finale. Ani sibaya laban ukase ka ke fanye mi lankene ma lendo Pour ces raisons, ka kena ni sababu ya wi le 22 août est une journée de souvenir pour nos militants. dababla kalo tlemugan ani flana oye donye hakilla jigi don ka nyasi anga tondewma Ils donnent l'occasion de vérifier à la lumière des faits avec sababu ye sega segali ka ke ni kewalo ulu ke chugo wi la fidélité constante de notre parti au serment de conduire le peuple malien anga parti aka tuma betlenia o mi ella dutaka anga malidon kulu nyemine à sa libération politique et sa promotion sociale. kanyasi aka kanablali ma politique ko nasrafe ani aka yiriwali adamadeya nasrafe Il vient s'ajouter fin rabina fara okan de façon harmonieuse à la liste déjà longue d'événements historiques wa o fɛn minnu bɛna fara o kan o bɛ bɛn kɛwalew olu ma ka ban kɛwale minnu ni olu kɛ kɛlen bɛ ka a tugu ɲɔgɔn na wa n'a bɛɛ lajɛlen bɛna don dɔfɔ kɔnɔ tariku kɔnɔ jalonnant les étapes successives de notre évolution. wa olu bɛɛ bɛ bilasirali kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin sendɛnyaw ma sendɛnya minnu min bɛ tali kɛ an ka ɲɛfɛtali la Confirmant ainsi que l'Union soudanaise RDA, hier, aujourd'hui comme demain, o b'a perepere latigɛ nin cogo la ko union sudanese rda kunu bi i n'a fɔ sini est demeure et demeurera au service exclusif du peuple malien. ko o na to a tora wa a bɛna to fana faso jama dɔrɔn o de ka baara la Cette fidélité trouve son illustration o tilennenya o bɛ a ka jirali sɔrɔ fɛn min fɛ dans une série de situations que notre parti a connues au cours du processus de notre lutte. o kɔni ye lahalaya gwɛlɛn de ye an ka parti ye min lakodɔn an ka kɛlɛ a yɛlɛmɛbolo olu senfɛ a kɛcogow senfɛ Depuis 1946, kabini san 1946 san et dont il me plaît de retracer quelques-unes. o san minnu kɔnɔna na fɛn minnu kɛra a ka di n ye ka n da se o damadamaw ma Dès sa naissance, kabini a bange tuma na au son de la trompette de l'Union sacrée, kunkanw kɛra kelen ye tuma min na ka ɲɛsin kelenya nɔrɔma ma comme son nom l'évoque, i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ a jira cogo min na l'Union soudanaise, union sudanaise ni o ye sudan ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye devenu le parti des masses laborieuses, o min kɛra faso jama baarakɛlaw ka tɔn ye u ka parti ye a été prise sous le feu de l'administration coloniale, ale nana ka na ɲankatan sɔrɔ ka a sababu kɛ jɔnya bolibagaw ye appuyée sur les partis d'opposition. ni a sinsinɛ kun bɛ partiw kan minnu ni olu ye jɔsentigiw ye Et malgré les brimades de toutes sortes, hali k'a sɔrɔ ko lajabali sugu bɛɛ tara ka o ɲɛsin a ma licenciement, emprisonnement, humiliation, liquidation physique, gwɛnni ka bɔ baaraw la kasoladon lebu ani fagali les militants de notre parti, an ka parti tɔndenw avec un courage digne d'éloge, dusu min bɛ u la o ye tanu ni fɛn ye ont bravé la tempête olu ye sera ka tɛmɛ o gwɛlɛyaw juguw bɛɛ la et l'Union soudanaise en est sortie aguerrie, union sudanaise ale bɔra o tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen na a kuwalen a kolo donnen trempée, majeure, prête à des luttes encore plus grandes, a basigilen a mɔnen a labɛnnen ka ɲɛsin kɛlɛ wɛrɛw fana ma minnu ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan dans sa marche imperturbable vers les objectifs de libération et d'indépendance que nous nous sommes fixés. a ka taama la taama min ni bisibasa tɛ se ka don min na ka ɲɛsin kuntilennaw ma minnu bɛ tali kɛ kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya na an ye o kuntilenna minnu di an yɛrɛ ma Aux pionniers qui sont morts pour la cause de cette noble mission, maa minnu bɛ yen ni olu nana ka na ntanya nin baara senuman ye o dafali la nous rendons ici un hommage pieux nin yɔrɔ la yan an bɛ tasibila senuman kɛ ka ɲɛsin olu ma et les assurons de la reconnaissance éternelle de notre parti, wa an ka parti ka walimadɔn badabada bɛ ka lase u ma de notre peuple, ani an ka jamana kɔnɔdenw et prenons l'engagement solennel, ani an bɛ layidu ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna par fidélité à leur mémoire, walisa ka tilennenya kɛ ka ɲɛsin u taara ka hakilina minnu to que leurs sacrifices n'auront pas été vains. ko u ye yɛrɛdili min kɛ ko tɛnana kɛ gwanzan ye En 1946, san 1946 san comme en 1957, i n'a fɔ a kɛra cogo min na san 1957 la puis en 1959, ani o kɔfɛ san 1959 la face aux intérêts supérieurs de notre peuple,
peuple. Ka nyasi nafauma nafamunu ni oluye nafa barka mawye kabo anga jamana kono de unyoro. Notre parti Anga parti n'a pas hésité un seul instant amatamakia wakati shila à faire table rase du passé. Ka fen bela jelen lakuraya ka udamina chugula ka teme fen korolum beka. En vue de réaliser l'unité politique, Walsa kelenya ye miye ka o waleya ka nyasi berebele koma ni o ye politiki koyi. pour une meilleure efficacité de la lutte contre le régime colonial. Walsa kele min beka taka a nyasi jonyama o kele o bise ka kologiriya chugo mina. L'occasion est bonne pour rappeler combien notre parti Akapsa hakilna jigin kake ka adon chugo mina anga parti. apprécie tous ceux adversaires d'hier Abe aka sonjira ka nyasi mugoma mugomunu ni olukunye jugu ye kunungo. qui, après 13 ans de lutte fratricide, ont accepté Santani saba badenya kele temenen kwafe munu ni olu sona. contre les manœuvres subtiles et les séductions alléchantes du colonisateur Ka a sababu kɛ koma yɛlɛmɛ walew olu ye ani lafilili ko minnu bɛ yen ni o negew bɛ don mɔgɔw la ni o bɛ bɔ jɔnya tigilamɔgɔw yɔrɔ. dont l'objectif inavoué était de diviser le peuple colonisé afin de perpétrer sa domination. O kun dogolen kun ye min ye o ye mɔgɔ minnu tun bɛ jɔnya na ka se ka olu farafara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa a ka kuntigiya ye min ye o bɛ se ka to o mɔgɔw kan cogo min na. D'intégrer sincèrement et résolument l'Union soudanaise RDA Ka o kalikanw o ladon an ka tagabolow la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na Union Soudanaise RDA. en vue d'apporter une contribution positive à l'œuvre de libération et de rénovation nationale, Walsa kana ni seko ye seko minnu ni olu ye ɲumanw ye ka u seko ɲumanw ka u kɛ kanabilali sira fɛ fo kana se kurayali ma min bɛ tali kɛ jamana la. faisant ainsi passer l'intérêt du peuple avant leur vanité. O bɛ ka sababu ye jamana kɔnɔdenw ka nafa ye min ye o ka bila ɲɛfɛ fɔlɔ yanni yɛrɛjiranciyaw ani wasokow olu ka bila ɲɛfɛ. Lors du référendum du 28 septembre 1958, Kandili o senfɛ ni o ye référendum ye min nana kana kɛ ka bɛn ni san 1958 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9nan ye o tile 28 dun. sur la base d'une appréciation courageuse et objective du contexte politique de l'époque, Ka kɛɲɛ ni sinsinanw ye sinsinan minnu ni olu ye sinsinan bɛnnenw ye ni olu tilennen don wagati yɛrɛ a tun bɛ cogo min na politiki ko nasira fɛ. caractérisée par les divisions politiques, O wagati yɛrɛ kama min ye farafaraliw ye politiki ko nasira fɛ o tun bɛ kɛnɛ kan. l'insuffisance du travail d'organisation au sein des masses populaires eu égard à l'étendue du territoire, Baara minnu bɛ yen ni o bɛ faso jama baarakɛlaw labɛnniw kofa o tun ma wasa kɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ dugukolo fɛrɛ a bonya ye. la position continentale nous rendant tributaires des pays côtiers, An sigilen bɛ cogo min na farafinna gun kan o tun bɛ a to jamana minnu ni olu bɛ kɔgɔjida la an ka gulon olu la an ka sarali kɛ olu ye. notre parti dit, Ne ko de ko an ka parti malgré l'apparence contradictoire de son attitude hali k'a ye ko a kɛcogo u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ et le choc psychologique que lui devait provoquer chez nos militants, ani hakili ɲagami min ni a wɔfɔli ni o tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'o hakili ɲagami ye an ka tɔndenw yɔrɔ. a eu raison d'avoir voté oui. Tɔndenw jo dira olu ma k'a ye k'a fɔ ko u ye sugantili kɛ ko awɔ n'o o ye ka vote ko awɔ. Brisant ainsi le rêve de l'adversaire O kɛra sababu ye sa fɛlɛ min tun bɛ jugu bolo ka o fɛrɛ tiɲɛ. qui voulait faire de l'occasion la fin de l'Union soudanaise RDA. O jugu min ni ale tun b'a fɛ ka o cogoɲaw k'o kɛ USRDA ko yɛrɛ bannen ye pewu. L'histoire nous confirme aujourd'hui, Tariku dɔ fɔ o b'a perepere latigɛ an ye bi. car nous avons affirmé au lendemain du référendum Tuma min na ni an ye a fɔ kandili n'o ye référendum ye o dugusajɛ que notre oui était un oui à l'indépendance. ko an ye awɔ min fɔ o tun ye awɔ ye yɛrɛma hɔrɔnya awɔ. Le cadre institutionnel octroyé devant nous permettre la mise en place des conditions sûres Hukum min sigilen kun do sen kan fanga bonda kunda ni o kun dira o kun kan ka kɛ sababu ye ka shartu jɔnjɔn shartu jɛlenw sigi sen kan pour notre accession à la souveraineté pleine et entière. walasa an ka se ka yɛrɛkuntigiya dafalen jɛlen fana ka o sɔrɔ. Le 22 septembre 1960, San 1960 o tulafin kalo tile 22 ni o ye san kalo 9nan ye. après une longue période d'efforts laborieux pour la construction d'un embryon d'unité, Wagati jan tɛmɛnen
kɔfɛ baara gɛlɛn na walasa kelenyakulu fitini ka se ka o sigi sen kan. Qui soit un exemple pour l'Afrique balkanisée. O ka se ka kɛ misali ye farafina bolo, farafina min ni a cilen don k'a yɛrɛ kɛ. Notre parti, tirant les leçons de l'échec de la Fédération du Mali, an ka parti ale kɛlen kɔ ka hakilinaw ka olu sɔrɔ, hakilina min ni olu nana ka na sɔrɔ Fédération du Mali ka dɛsɛ la, s'engagea dans la voie de l'option socialiste. a ye a latigɛ o la ka jɔsen ta min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Conformément aux aspirations de notre peuple, Ka kɛɲɛ ni laɲini ye, laɲini minnu ni o bɔra an ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ, confondant une fois de plus min bɛ kɛ sababu ye ka ɲamini kɛ kokura. nos adversaires postés à l'affût An jugu minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ ka taa u mɛriw kɛrɛfɛ ka u dogo. et qui pensaient que la dernière heure de l'Union soudanaise RDA avait sonné. Olu min tun bɛ ka a miiri k'a fɔ ko min ye Union Soudanaise RDA ye ko a ka wagati laban ko sera ka ban. Le 20 janvier 1961, San 1961 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ ye o tile 20 na. a vu le départ définitif de l'armée étrangère. Dunan sɔrɔdasi minnu tun bɛ o kɛra olu ta don ye pewu ka bɔ an ka jamana kan. Après 70 ans de présence San 70 mara tɛmɛnen kɔfɛ, et consacrer l'avènement de notre armée nationale populaire, ka sɔrɔ o la k'an ka sɔrɔdasikulu sigi sen kan, sɔrɔdasikulu min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kofɔ ka jamana kɔnɔdenw kofɔ. restaurer dans sa dignité, son honneur, An lasegin an ka danbe la ka an lasegin an ka bonya na. confiante en ses propres forces O min dalen bɛ a yɛrɛ fanga na et consciente de ses lourdes responsabilités ani a bɛ a ka baara girimanw fana dɔn vis-à-vis du peuple dont elle est issue. ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, armée min ni a bɔra jamana kɔnɔdenw na. Mais le 22 août Nga dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8nan ye. doit être également une journée de bilan. O ka kan ka kɛ don ye fɛnɛ, kimɛli bɛ kɛ don min kɔnɔ À cet égard, ka ɲɛsin o de ma, et en partant du Soudan d'hier, dont le nom évoque la période coloniale, ka tɛmɛ kunungo fɛ ni o tun ye jamana tɔgɔ ye ko Sudan, min n'u b'an hakili jigi jɔnya na, et qui est synonyme de vaste étendue de sable et de cailloux, wa o kɔrɔ ye de k'a fɔ ko cɛncɛn ani gabakurun olu ton caman tugun-tugunnen ɲɔgɔn na. sans ressources, sans industrie, sans route, Usine kun tɛ yen, sira kun tɛ yen, une infrastructure scolaire et sanitaire sans aucun rapport avec nos besoins, kalanso minnu kun bɛ yen fo kana se kɛnɛyasow olu ma, olu ni an magokow kun tɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye. la comparaison avec le Mali d'aujourd'hui, O tali ko sanga bi Mali la, dont le nom est évocateur de toutes les réalisations obtenues dans tous les domaines, wa o tɔgɔ yɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye baara fɛn fɛn de kɛra ka o da kɛnɛ kan n'o nana kana kɛ bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. politique, économique, sociale et culturelle, Politigiko ni sɔrɔ ni hadamadenya ani lɔnni nasira fɛ, permettent à nos militants de découvrir des nouvelles raisons de faire confiance à l'Union soudanaise RDA, o bɛ kɛ sababu ye an ka tɔndenw bolo olu ka sababuya kuraw ye min bɛ a to u ka dannaya kɛ Union Soudanaise RDA la, d'en devenir des militants fiers et plus dévoués, ka kɛ tɔndenw ye tɔnden minnu ni olu bɛ ɲagali ni tɔn ye wa n'u cɛsirilen don fɛnɛ tɔn ye, tout en nous gardant d'un sentiment d'autosatisfaction, ka an yɛrɛ kɔlɔsi nisɔndiya ma, nisɔndiya min bɛ a to an k'a fɔ ko an wasalen don ni an yɛrɛ ye, eu égard à la longueur du chemin qui reste à parcourir. k'a sababu kɛ sira tɔ min bɛ yen ni o ka kan ka taama o de ka jan. Nous sommes en devoir face aux détracteurs qui ne se consoleront jamais de nos succès, A bɛ an ma wajibi ye ka an ɲɛsin an lagosibagaw an tɔgɔ tiɲɛbagaw olu ma minnu ni olu tɛna wasa abada ni an ka sebayaw ye, d'opposer à la critique haineuse, aux mensonges, la vérité des chiffres, ka nkalonw ani kɔrɔfɔli kumaw ka olu fɔ, kɔrɔfɔli kuma minnu n'u bɛ tali kɛ kɔniyali la tiɲɛ lakika ye min ye jatedenw ta fan fɛ u tɛna n'o fɔ, du concret et du palpable. min bɛ tali kɛ kɛnɛkanko la fɛn jɛlen na. En un mot, Dakurunya kelen na, le bilan de 8 années d'indépendance san 8 yɛrɛma hɔrɔnya baara kelen et de souveraineté min bɛ yɛrɛkuntigiya kofɔ, en regard du bilan de 80 ans de domination coloniale. ka o ta ka o sanga san 80 jɔnya la. Pour ces raisons, K'a sababu kɛ ninnu ye, le 22 août sera également pour nous une journée de résolution, dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8nan ye, o na kɛ san ye an bolo san min bɛ kolatigɛliw kofɔ, d'engagement, min bɛ cɛsiri kofɔ, visant à traduire concrètement dans les faits min dabɔkun ye jɔn jɔnna fɛn minnu fɔra ka olu kɛ waliyafɛnw ye, les tâches prescrites au CNDR baara minnu ni olu kalifalen bɛ CNDR ma, par la conférence historique du 1er mars 1966, lajɛ senfɛ lajɛ min ni o bɛna don tariku kɔnɔna na ni o kɛra ka bɛn ni san 1966 o taraba kalo tile fɔlɔ ye ni o ye san kalo 3nan ye, au cours de laquelle o lajɛ min senfɛ les cadres de notre parti, an ka parti ɲɛmɔgɔw conformément à leur pouvoir souverain d'instance suprême entre deux congrès, ka kɛɲɛ ni sebaya ye
ye sebaya min ni o bɛ yɛrɛ kuntigiya kofɔ ka kɛ tɔn ka lasigida ye min sankɔrɔtalen don kunnajɛ fila u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye congrès fila ye. Conscient de la gravité des menaces qui pesaient contre notre option socialiste. Ka dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko faratiko caman kun bɛ yen minnu ni o kun talen bɛ ka a ɲɛsin an ka jɔsen ma jɔsen min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Ont créé et placé au-dessus du bureau politique national. O kɛra sababu ye ka ladanni kɛ ka o bila an ka parti ɲɛmɔgɔyaso o kunna n'o ye bureau politique national ye. Un organe suprême de la révolution. Tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sanayɛlɛlen don min bɛ yɛlɛmali kofɔ. Chargé de sauver du péril de notre option socialiste. O min ka baara ye jɔsen min bɛ an kɔrɔ min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ ka o matanga ka janto kɛ o la. Faisant preuve en cela de maturité politique. Ka a jira o fɛ k'a fɔ ko politique ko nasira fɛ ko a mɔnen don. Et de vigilance révolutionnaire. Ko wa k'u bɛ u janto u bɛ kɔlɔsili kɛ min bɛ tali kɛ yɛlɛmali la. Cette conférence a signé au CNDR les tâches ci-après. O lajɛ min filɛ o ye baara min kalifa CNDR ma o dana tigɛlen filɛ nin ye. Premièrement, fɔlɔfɔlɔ renforcer la mobilisation des masses populaires. Ka dɔ fara faso jama baarakɛlaw olu ka lamaga kan. Autour des objectifs de la révolution sociale. Ka ɲɛsin kuntilennaw ma kuntilenna minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga o forobayali jɔsen na. Deuxièmement, a filanan consolider la capacité de résistance du peuple. Ka dɔ fara faso jama ale ka kologɛlɛyali la. Par l'approfondissement de l'éducation. Kalanko kɔnɔ dunyali fɛ. De la formation idéologique. Ani ka mɔgɔw labɛn kuntilennako la ka mɔgɔw kalan kuntilennako la. La pratique révolutionnaire. Yɛlɛmali yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na. Conditions qui permettent aux militants. O ye charte ye min bɛ a to tɔnden. De distinguer nos amis de nos ennemis. Olu ka se ka an juguw ani an niw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. De disposer de la méthode d'analyse juste. Ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ fɛɛrɛ min bɛ a to u yɛrɛ ka se ka kow jateminɛ ka u sɛgɛsɛgɛ min bɛnnen don. Pour la mise à nu de nos contradictions. Walasa fɛn minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye sɔsɔlikow ye ka se k'olu bɛɛ da kɛnɛ kan. Et de comprendre la justesse des sacrifices. Ani fana yɛrɛdili minnu kɛra k'a jira k'a fɔ ko olu bɛnna ko olu tun ka kan. Que les circonstances particulières exigent de nous. Charte kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ min wajibiya an ta fan fɛ. Troisièmement, a sabanan. Renforcer les structures du parti. Ka parti ka bolofaraw kolo don. En vue de faire accéder l'Union soudanaise RDA. Min bɛ a to Union soudanaise RDA. À un stade d'organisation à la mesure des exigences de la révolution socialiste. Ka ale lase kundama ma kundama min ni o wajibiyalen don yɛlɛmali fɛ yɛlɛmali min ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la. Quatrièmement, naaninan. Donner une nouvelle impulsion à notre économie. Ka fanga kura di an ka sɔrɔ ma. Par un assainissement financier. Ni an ka nafolo musakakow lasaniyali ye. Le renforcement des structures socialistes. Bolofara minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ fanga ni sɔrɔ forobayali la ka olu kolo don. L'augmentation de la production et de la productivité. Ka dɔ fara sɔrɔ kan ka dɔ fara sɔrɔ minɛnw fana kan ani a kɛcogo kan. Cinquièmement, duurunan. Renforcer les organisations démocratiques. Ka dɔ fara kulu olu kan ka ba don kulu la kulu minnu ni olu sigilen don bɛɛ kama ni an ko ma démocratie. Et consolider leur front uni en vue d'accroître leur efficacité. Ka olu bɛɛ kɛ kulu kelen ye walasa dɔ bɛ se ka fara u kologɛlɛyali kan cogo min na. Sixièmement, wɔɔrɔnan. liquider. Ka dajili kɛ. De tous les aspects de notre vie nationale. Fɛn o fɛn de bɛ yen yecogo la jamana kɔnɔ. Les tendances non conformes aux impératifs de la révolution socialiste. Fɛn fɛn de bɛ yen ni o tɛ se ka bɛn nafaw ma nafa minnu ni olu bɛ tali kɛ yɛlɛmali la yɛlɛmali min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Dans la mise en œuvre de ces décisions. Ka a ɲɛsin nin kolatigɛlen ninnu waleyali ma. Auquel chaque cadre doit prêter une attention particulière. Tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka kan ka i ɲɛma jɔ min fɛ k'i tuloma jɔ min fɛ. Il importe de souligner que seule notre confiance aux masses populaires. A ka kan a ka fɔ a si la k'a fɔ ko anw ka danaya dɔrɔn k'a ɲɛsin forobajama baarakɛlaw ma. Notre capacité de les organiser. Seko min bɛ an na walasa ka u labɛn k'u kɛ kulu ye. De les éduquer et de les orienter correctement. Ka u kalan ni ka tila fɛnɛ ka u ɲɛ minɛ ka ɲɛ. Seront à la base du succès. O na kɛ an ka sabatili o sababu ye. Les responsables doivent faire en sorte. Ɲɛmɔgɔw ka kan k'a kɛ kɛcogo la. Que les masses puissent par leur vigilance. Ko fasojama baarakɛlaw u yɛrɛ ka jantoli an'u ka kɔlɔsili fɛ. Et leur fermeté révolutionnaire. Ko jɔsen tilennen min bɛ u la k'a ɲɛsin yɛlɛmali ma. Découvrir et déjouer les méthodes subtiles auxquelles nos adversaires ont recours. Ka a dɔn fɛɛrɛ cɛjugu minnu bɛ yen ka olu dɔn ni ka tila k'o fɛɛrɛw tiɲɛ tuma caman na o fɛɛrɛ jugu minnu bɛ yen ni an juguw bɛ tɛmɛ olu fɛ. Pour bloquer la révolution. Walasa ka yɛlɛmali bali. Ou la dénaturer. Walima ka a ba yɛlɛma. Parmi tant d'ennemis. Jugu caman cɛma. Utilisant un arsenal de moyens pour arriver à leur but. Ni u bɛ fɛɛrɛw caman de kɛ u bɛ sababuya caman fara ɲɔgɔn kan walasa u ka laɲini ye min
min ye u ka u kɛ. Je ferai allusion à ceux qui, adversaires irréductibles, N bena n da ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu ye jugu minnu ni olu ka fasan kosɛbɛ. ont pensé que la nouvelle phase de notre révolution Olu tun ye a miiri k'a fɔ ko an ka yɛlɛmali bolo kura sonnait le glas de notre parti, l'Union soudanaise RDA. ni o kun ye josɛrɛya ye an ka parti bolo Union Soudanaise RDA. Par mauvaise foi, Ŋaniya juguya min tun bɛ u la. ils osaient assimiler notre parti au sort des responsables dégénérés, U kun b'a fɛ ka an ka parti ta ka a sanga mɔgɔw cogoɲaw ma mɔgɔ minnu ni olu ye ɲɛmɔgɔw ye ni olu murutira. des potentats, des féodaux, des petits bourgeois, Mɔgɔ minnu bɛ yen ni kuntigiya bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ u bolo. Maa minnu ye ladala kuntigiw jugu ye ani bana fitininw qui ont caressé le rêve diabolique minnu ni olu nana ka na sitanɛ miiriya ta. de confisquer les acquis de plus de 20 années de lutte de notre peuple An ka jamana kɔnɔdenw ye san 20 min kɛ kɛlɛ la k'a fɔ ko u bɛ o don kunpalan na. et trahir notre option socialiste. Ani jɔsen min bɛ an na min bɛ tali kɛ sɔrɔ ani fanga forobɛyali la k'o janfa. Dans certaines sections, Tɔn sigida dɔw la, des opportunistes, tan ɲinina dɔw, des attardés en mal de place, maa minnu bɛ yen ni olu mako tɛ dɔwɛrɛ la fu u yɛrɛkun ani sigiyɔrɔ ɲininaw ni jɔyɔrɔ ɲininaw. ont outragé la conscience révolutionnaire de nos militants Ŋaniya min tun bɛ an ka tɔndenw na u nana ka na o kɛ lagosifɛn ye en brandissant l'arme vénéneuse d'un régionalisme anachronique. ni ka tila ka fɛn bɛɛ lajɛlen suman k'a kɛ bɔyɔrɔko ma ani sigiyɔrɔko ka a bɛn o ma. Ailleurs, Fan wɛrɛ fɛ, des trafiquants, des spéculateurs, des antisocialistes maa minnu bɛ yen ni o ye jagojugu ni tɔnɔjugu ɲinibagaw ye. Koma yɛlɛmɛnaw ani maa minnu bɛ yen ni olu tɛ sɔrɔ ni fanga forobɛyali fɛ. au nom d'une démocratie factice, ont tenté de jouer sur la règle de la majorité U ye a kɛ bɛɛ y'a tɔgɔ la bɛɛ y'a min ni o bɛ fangajugu kofɔ. U ye a ɲini k'a fɔ jama caya tagabolo ye min ye ko u na tɛmɛ o naamu na. pour justifier leur présence à des postes de responsabilité, Walisa u yeli jɔyɔrɔ dɔw la ka se k'o sɛmɛntiya. d'où ils offriraient le spectacle du voleur qui crie au voleur. U kun bɛna bange fɛn min na sa o de ye zon kɔni kulelen ye zon na. En cette phase décisive où notre révolution doit se consolider, Zanko an bɛ nin tagabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min na nin ye tagabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔna na an ka yɛlɛmali a ka kan ka dili don. par l'approfondissement sans cesse du travail de clarification, Lajɛyali baara o ka kan ka kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na k'o kɔnɔ dunya. de rectification, de redressement et d'épuration, Min bɛ latilennu olu kofɔ ni ka tila fɛnɛ ka lajɛyali kofɔ. il importe que nos militants se persuadent A nafa ka bon an ka tɔndenw ka da la que la vigilance et la fermeté révolutionnaire ko janton yɛrɛ la ani kɔlɔsili min bɛ yɛlɛmali kofɔ. propres aux militants dignes de son nom seront mis à dure épreuve face aux aspects multiples et changeants Tɔnden minnu ni olu cɛsirilen don galabu bɛ minnu na olu na kɔrɔbɔ fɔ ka taa se a dan na ni lahalayaw ye lahalaya minnu ni olu ka ca wa ni a bɛ yɛlɛma. des méthodes que notre ennemi utilise Cogoɲaw fɛ cogoɲa minnu ni an jugu bɛ tɛmɛ ka baara kɛ n'o ye afin de porter atteinte walisa ka dankari kɛ à notre révolution socialiste. ka ɲɛsin an ka yɛlɛmali ma yɛlɛmali min bɛ sɔrɔ ni fanga forobɛyali kofɔ. Ce faisant, O kɛli fɛ il doit être clair pour tous que notre parti, l'Union soudanaise RDA, a ka kan ka jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko an ka parti ni o ye Union Soudanaise RDA ye. résolument et irréversiblement engagé dans la voie de l'édification socialiste, Ale cɛ sirilen cogo bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ tugu tɛ cɛsiri min na k'a ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobɛyali o bɛ se ka jɔ cogo min na layiriwa cogo min na ne saurait demeurer le parti des trafiquants, o tɛ se ka kɛ abada parti ye min ni a bɛ jagojugu kɛbagaw ani sɔrɔjugu kɛbagaw kofɔ. des spéculateurs, des petits bourgeois, des féodaux, des paresseux, de ceux qui seront convaincus de vol, Koma yɛlɛmalaw bananiw ladala kuntigi jugu ani salabagatɔw ni fugariw ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'a na jɛya olu ma k'a fɔ ko olu ye sonyɛni kɛ de malversation, de détournement, minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu ye yuruguyurugu ni karabu kɛ warikow la. en un mot de tous ceux Dakuruɲɛ kelen na mɔgɔ o mɔgɔ dont le comportement est contraire au but mɔgɔ minnu ni olu jogo ani an ka kuntilennaw tɛ kelen ye et aux objectifs de la révolution socialiste. ani kuntilenna minnu ni olu bɛ tali kɛ yɛlɛmali la yɛlɛmali min bɛ sɔrɔ ni fanga forobɛyali kofɔ. Dans le même ordre d'idées O hakilinan kelenw de kɔnɔna na et avec non moins de détermination, nous devons, par l'exercice de la dictature populaire, ani ka kɛ ni cogoya minnu bɛ an bolo ka jateminɛw kɛ an ka kan ka kɛ cogoya fɛ cogoya minnu ni o bɛ forobajama fanba o ka fangafin kofɔ diriger le fer de lance ka ɲɛminɛli kɛ ka ɲɛsin an ka minɛn barikama ma et de la lutte contre la contre-révolution intérieure, ani ka kɛlɛ yɛrɛ fana kɛ ka
a lase maa minnu bɛ kɔnɔna na ni olu bɛ ka yɛlɛmali bali ka olu kɛlɛ. Véritable fondé de pouvoir de l'impérialisme international. Wa o tagabolo min filɛ o ye kɔnɔna na o de ye diɲɛ seleke naani fanga jugu o minɛn ye o boli cogo ye. Et appui sans lequel dɛmɛni min ni o tɛ. les menées subversives de celui-ci seraient vaines. O mɔgɔ ninnu olu ka ko cɛjugu olu laban a bɛɛ na kɛ fu ye. Il faut que la poignée d'ennemis du peuple soit démasquée, dénoncée et liquidée partout où elle gît. Bolo ɲɛ dama dama minnu bɛ yen jamana kɔnɔdenw olu jugu la fo o jugu de ka yira ka u kofɔ ni ka tila fana k'u daji yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ ka ɲɛnamaya yɔrɔ minnu na. Aussi bien dans le parti kɔnɔna na o qu'au sein des organisations démocratiques. Ani tɔn minnu bɛ yen ni olu ye bɛɛ y'a tɔnw ye ni u ye démocratie tɔnw ye. Autrement dit, fɔcogo wɛrɛ la il faut sortir de la situation bɔ ka kɛ lahalaya kɔnɔ qui consiste à disposer de balles sensibles. o ye nin ye ko ka kisɛ kɛ i bolo i t'a dɔn i b'a ci min na. Désormais, l'option socialiste est redevenue claire. Ka daminɛ bila sa jɔsen min n'an y'o ta k'o ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobɛyali ma o jɛyara. Son ennemi numéro 1, a jugu fɔlɔfɔlɔ la contre-révolution intérieure, o ye kɔnɔnamɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu bannen don yɛlɛmali ma n'olu bɛ ka yɛlɛmali kɛlɛ. est de ce fait o cogo de la sa cible numéro 1. a ka fɛn bonta fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye o ye. Le militant doit, tɔndenw ka kan pour avoir raison de la contre-révolution, walisa ka jo sɔrɔ kɔnɔnamɔgɔw kan minnu bannen don yɛlɛmali ma. être constamment animé de l'esprit de parti, parti ko miiriya ka kan ka kɛ u kɔnɔ tuma bɛɛ lajɛlen de la. qui n'est autre chose que l'esprit de classe. wa o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fo i bɛ fan min fɛ i bɛ yɔrɔ min na fo o hakilinaw de fana ka kɛ yen. Sur la base duquel o min kan se déroule la lutte qui nous oppose aux adversaires du socialisme. kɛlɛ bɛ ka kɛ kɛlɛ min ni o bɛ an ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ni o ye sɔrɔ ni fanga forobɛyali o kɛlɛbagaw ye. Qu'il soit de l'intérieur ou de l'extérieur. o mana kɛ kɔnɔna na o o mana kɛ kɔkanna na o. Contrairement au désir secret de nos adversaires qui voudraient que notre révolution soit un événement épisodique qui durerait tout juste le temps d'un feu de paille. ka kɛ ni diɲɛ ko dogolenw ye diɲɛ ko dogolen minnu bɛ an jugulamɔgɔw ta fan fɛ minnu tun bɛ a fɛ an ka yɛlɛmali o ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a mɔrɔɲɔninw bɛ ye tuma ni tuma min ni a wagati tɛna na janya a ka kɛ i n'a fɔ ta donni kalakisɛ kelen na. Nos militants auront à cœur nin na to an ka tɔndenw dusu la de faire de la révolution active ni olu de yɛlɛmali ɲɛnama o kɛbaaw ye. la continuation logique et conséquente ɲɛfɛtali min bɛnnen don wa ni a b'a cogo la de la lutte constante de notre parti min bɛ tali kɛ an ka parti ka kɛlɛ la tuma bɛɛ lajɛlen na pour le triomphe de nos idéaux de liberté, min b'a to hakilina minnu bɛ an n'a ka ɲɛsin kanabila ma olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ de justice et de paix sociale. min bɛ tali kɛ tilennenya ani hɛrɛ la adamadenya kɔnɔ. En militant révolutionnaire, tɔnden minnu bɛ yen ni olu bɛ yɛlɛmali kofɔ nous avons pris l'engagement de tout mettre en œuvre pour liquider les aspects négatifs de notre politique. an ye layidu ta ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fɛn fɛn de bɛ yen k'a fɔ ko o tɛ bɛn an ka politiki sira in ma an y'a latigɛ k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen daji ka bɔ yen. Pour l'efficacité de ce travail, k'a ɲɛsin o baara o kolo gɛlɛyali ma il importe de souligner que les contradictions apparues dans la vie de notre parti a ka fisa da ka se a ma ko fɛn minnu bɛ yen no olu nana ka na kɛ fɔɲɔgɔnkɔw ye an ka parti ka ɲɛnamaya kɔnɔ revêtent telle ou telle manifestation selon les régions, selon les sections. min bɛ tali kɛ ko dɔw ani ko wɛrɛw olu jira cogo la k'a fɔ bolo no olu ye régiɔnw ye ani tɔn sigidaw la ni o ye sectionw ye. Que vous soyez confrontés aux potentats, aux féodaux, aux petits bourgeois, n'a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ aw da la gɛlɛya minnu ni o bɛ tali kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ni olu bɛ yɛrɛkuntigiya dafalen kofɔ maa minnu ni olu ye bana fitininw ye maa minnu bɛ yen k'olu ye laadalakuntigi juguw ye. aux bureaucrates impénitents, biro kɔnɔ baarakɛlaw minnu t'u jogojugu bila aux trafiquants, aux régionalistes, ka a ɲɛsin jagojugu ni sɔrɔjugu kɛbagaw olu ma ani maa minnu bɛ yen ni olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ye n bɔyɔrɔko ye. leur dénominateur commun fɛn min ye kelen ye olu bɛɛ ta fan fɛ réside dans leur opposition fondamentale o bɛ taa ka o ɲɛsin u ka ban pɛntɛn kelenw ma. à l'essence et au principe de l'Union soudanaise RDA, parti de masse, union sudanaise RDA a kɔrɔ ma ani union sudanaise RDA ka tagabolo faso jama ka parti démocratique et révolutionnaire, min bɛ bɛɛ ani yɛlɛmali kofɔ ayant la mission de construire le socialisme au Mali, min ka baara ye ka sɔrɔ ni fanga forobayali k'o jɔ mali kɔnɔ sans tomber dans le particularisme local, ka taa sɔrɔ a ma bin tagabolo kɔnɔna na tagabolo minnu ni o ye sigida kow ani sigi tagabolo kow ye conduisant à la déviation et au confinement. o bɛ ɲɛsin matangali ani dogoli ma. Le mérite de chaque section tɔn sigida bɛɛ lajɛlen ni min ka kan sera donc fonction de la qualité des solutions appliquées o
na kɛ ka kɛɲɛ ni fɛlɛ minnu ni olu bɛ labara olu fɛlɛw cɛɲɛ cogo ye. Pour résoudre les aspects de nos contradictions walasa an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu n'a ka o koɲɛw k'olu ɲɛnabɔ. auxquelles elles seraient confrontées. O gɛlɛya minnu bɛ se a ma. Militants de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA a tɔnden cɛmanw ani musomanw. Le 22 août a marqué la fin d'une période. Dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8 ye ni o de kɛra sababu ye ka kuncɛli kɛ ka ɲɛsin wagati ma. Dont les conséquences ont dangereusement menacé notre révolution. O wagati min kɔlɔlɔw ni o kɛra sababu ye ka farati lase kosɛbɛ kosɛbɛ an ka yɛlɛmali ma. Nous devons tout mettre en œuvre pour éviter le retour d'une telle situation. An ka kan ka an seko damayira bɛɛ kɛ walasa o n'a ɲɔgɔnna lahalaya kana kɔsegin an ma tun. Pour cela, ka ɲɛsin o dun ma. faut-il rappeler hakililajigin ka kan ka kɛ. la nécessité de veiller à l'observation des principes et normes de vie. Jantoli ka kan ka kɛ ka a ɲɛsin ɲɛnamaya a kɛcogo ma o ye fɛn ye fɛn min ni o bɛnnen don. Sur lesquels repose le fonctionnement de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA yɛrɛ sinsinnen bɛ o kan cogo min na Union soudanaise RDA yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamaya o de kan. Parmi ces prescriptions, o tagabolow cɛma. dont l'importance et le rôle ne sauraient échapper à personne. Olu jɔyɔrɔ ye min ye ani nafa minnu bɛ o tagabolo la o dogolen tɛ maa si la. Nous placerons au premier rang de nos préoccupations An bɛna ka na olu bila an ka kɛtaw olu jɔyɔrɔ fɔlɔw la. les mots d'ordre ci-dessous. An bɛna fɛn mun ni fɛn minnu kan an ye min latigɛ olu dannatigɛlen filɛ nin ye. Développer au maximum Ka layiriwali kɛ ni seko damayira bɛɛ lajɛlen ye. la démocratie au sein du parti. Bɛɛ y'a la an ka parti kɔnɔ ni o ye démocratie ye. Faire participer concrètement les militants à la recherche des solutions Ka tɔndenw ka olu sen don jɔnjɔn na fɛlɛw olu ɲinini na. aux problèmes posés à eux. Gwɛlɛya minnu ni o bɛ u kan. Lutter sans faiblesse contre l'esprit d'indiscipline, d'anarchie, incompatible avec l'essence d'un parti. Ka kɛlɛ kɛ ka taa sɔrɔ dɛsɛ ma kɛ fiyewu ka a ɲɛsin hakilinaw ma hakilina minnu ni o bɛ tali kɛ kolobaliya la ani yɛrɛsagokɛ la. O fɛn minnu ni olu tɛ bɛn parti yɛrɛ kɔrɔ ma. Ayant la mission d'exercer la dictature populaire Parti min ni ale ka baara de ye ka jama fanba u ka fangafin ko o boli. pour le triomphe du socialisme. Walasa sɔrɔ ni fanga forobayali o ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Demeurer sur les positions de principe Ka to jɔsenw kan jɔsen minnu ye kow kɛcogo ye. et lutter de pied ferme Ani ka kɛlɛ kɛ jijali kɔnɔ. pour les faire triompher. Walasa ka olu lasabati. Créer les conditions permettant Ka sartu sigi sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye. le renforcement et le développement des organisations démocratiques Tɔn minnu sigilen don bɛɛ ya o kama ni o ye démocratie ye ka se ka dɔ fara olu galabu kan ka olu la yiriwa. la consolidation de leur front uni. Olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka kɛ kulu kelen ye ka o labonya ko o fanga kolo gɛlɛya. Former face aux détracteurs, aux critiques malveillantes, aux pêcheurs en eau trouble, Ka tɔndenw labɛn ka a ɲɛsin tiɲɛnikɛlaw ma jalakili kuma ngalonmaw olu ma ani kungolawulilaw ni ɲagaminikɛlaw. la ronde sacrée, Bolodi ɲɔgɔnma senuma un rang serré, compact autour du CNDR, ka an teriw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka an janto ɲɔgɔn na min jama ka bon ka CNDR dɛmɛ ni o ye. dont l'homogénéité et le dévouement à la cause de l'option faite par notre peuple O min ni a kɔnɔnamɔgɔw kɛli kelen ye ani u ka cɛsiri ani sababuya min ye a to ni an ka jamana kɔnɔdenw ye jɔsen ta. font à la fois trembler et baver nos adversaires de rage. O bɛɛ kɛ sababu ye an jugu da kelen minnu bɛ yen ka olu la yɛrɛyɛrɛ ni ka tila fɛnɛ ka dajibangabɔ bila u la. Le 22 août, pour les militants de notre parti, Dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8 ye an ka parti tɔndenw bolo. doit être aussi une journée de méditation, O ka kan ka kɛ tasi don fɛnɛ ye de critique et d'autocritique. ka tɔw sɛgɛsɛgɛ ka tila fɛnɛ ka i yɛrɛkun sɛgɛsɛgɛ a ka kan ka kɛ o don ye. Devant la réalité selon laquelle, comme j'ai eu l'occasion de le dire à la clôture de la 6e semaine de la jeunesse, Tiɲɛ min bɛ yen o tiɲɛ ɲɛkɔrɔ ka kɛɲɛ ni o ye i n'a fɔ n delila k'o fɔ cogo min na denmisɛnw olu ka dɔgɔkun 6nan ɲɔgɔn kunbɛn olu kun cɛli senfɛ. aucun parti révolutionnaire, en l'occurrence l'Union soudanaise RDA, dans le processus de son évolution, ne saurait échapper aux contradictions internes. Parti si tɛ yen min bɛ yɛlɛmali kofɔ sanko min bɛ tali kɛ Union soudanaise RDA la a ka yɛlɛma bolow olu tagacogow fɛ o tɛ se ka kisi cogo si la ɲɔgɔn sɔsɔ ma ni o ye tɔn yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔsɔliw ye. Le 22 août a apporté la preuve que seule l'action consciente et
révolutionnaire du peuple souverain, suprême artisan de son bonheur, peut garantir la révolution contre ses ennemis. Dababla kalo tile mugan ani filana ni o ye san kalo sekina ye o nana ni daluya min ye ko kɛwale min be ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kuntigiya bɛ minnu bolo olu bɛ bɔ min kalama ni olu jamana kɔnɔdenw ye yɛlɛmɛlandiw tigilamɔgɔw ye olu mun ye u ka hɛra yɛrɛ ɲinibagaw ye olu kelen pe de be se ka yɛlɛmali ka a lakana ka kisi a juguw ma. Assurer à la lutte engagée le succès final. Walsa kɛlɛ min bɛ senna sebaya laban ka o sɛmɛntiya. Il confirme de façon éclatante A bɛ pereperelatigɛ kɛ kɛnɛ kan ŋaɲaki. la thèse selon laquelle Hakilina min be un parti révolutionnaire se fortifie en sécurant. parti min be ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ ko ka o kɛnɛman to ka o jɔlen to. Depuis le 22 août, Kabini dababla kalo tile mugani filana n'o ye san kalo sekina ye. une vague d'enthousiasme révolutionnaire déferle sur le pays tout entier. Ɲagali ani nisɔndiyaba min bɛ yɛlɛmali kofɔ o bɛ ka suru jamana fan bɛɛ lajɛlen de kan. Ce qui prouve éloquemment Wa o bɛ a jira k'a fɔ a fɔcogo ɲuman bɛɛ la que nous avons eu une fois de plus raison de faire confiance au peuple malien ko an jo don ko ka dannaya ta ko kura ka a da Mali jamana kɔnɔdenw kan en ses potentialités révolutionnaires. ka da kan nafasɔrɔ sira minnu bɛ a la u bɛ tali kɛ yɛlɛmali la Partout, fan bɛɛ lajɛlen fɛ. les masses populaires mobilisées et rendues conscientes Forobajama baarakɛlaw minnu wililen bɛ ka u jɔ ni u bɔlen bɛ ko kalama par l'exercice de toutes leurs responsabilités u ka baaraw bɛɛ lajɛlen o waliyali fɛ o kɛli fɛ renforcent leur vigilance et leur contrôle. olu bɛ dɔ fara u ka kɔlɔsili ani u ka janton yɛrɛ la kan. Le souffle vivifiant de la révolution active comme une lame de fond Yɛlɛmali ɲɛnama min ni a bɛ walankata i n'a fɔ yelen min ni a bɛ jɛnsɛn ka taa a soulevé un puissant mouvement de masse, o kɛra sababu ye ka fasojama caman ka olu lawuli minnu ye kulu ye déclenché des actions, ka kɛwalew ka olu walankata décupler les énergies ka dɔ fara galabu olu kan k'u sigiyɔrɔma et libérer les initiatives combien créatrices de notre peuple. ka ŋaniyaw kanabila ŋaniya minnu ni olu bɛ kokuraw ladani kofɔ an ka jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ. Grâce à la révolution active, Yɛlɛmali sɛbɛma sababu la notre parti, an ka parti à la grande confusion de nos détracteurs, k'a sababu kɛ ɲagaminiba ye ɲagaminiba min bɛ an kɔniyabagaw ta fan fɛ an kɛlɛbagaw ta fan fɛ. a renouvelé sa provision d'énergie. An ka parti a ye dɔ fara a ka galabu o bondon kan. Partout, les militants de l'Union soudanaise RDA Lamɛnbaaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye an ka kɛnɛ kanana ni o ye baro kɛnɛ ye baro min n'an y'a sigi bi ka a ɲɛsin ala ma hinɛna baba Modibo Keyita k'a ka yafa an ma ka ɲɛsin ale ka nɔbila dɔw olu ma a ye kuma minnu fɔ ni tun ye o laseli dɔ o dalaminɛnen ye a bɛ tali kɛ fɛn min na o ye dababila kalo tile 22 ye san 1968 san nin ye don ye don min n'a bɛ Union Soudanaise RDA k'ale ko fɔ a b'an hakili jigin don min fana na o ye murutili min ni o nana ka na kɛ Gana kaw olu fɛ yen ka ɲɛsin Kwame Nkrumah ma mɔgɔ dɔw de bɛ tɔn kɔnɔna na mɔgɔ minnu ni olu ta fɛ tɔn ka taa ɲɛ wa olu ɲɛ bɛ u yɛrɛ kun ni dɔrɔn de ka sɔrɔ la o mɔgɔ minnu bɛ senkɔrɔ bisi basa la a dan bɛɛ ye dɔrɔn juguw kana dɔrɔn ni jugu nana dɔrɔn olu ye taa ɲininaw de o bɛ sɔrɔ u la k'u bolo di juguw ma min ye kafɔjaso ye k'a kɛ i m'a ye 22 août a deuxième anniversaire a ma se ka kɛ parce que o kun kan ka kɛ le 22 août 1969 o dun y'a sɔrɔ Modibo Keyita n'a nɔfɛmɔgɔw labinna janfa la kaban janfa min ni an mɛn ka ji da sɛnɛ kan n'o nana ka na kɛ Musa Tarawele fɛ tiɲɛ ka fisa fɛn fɛn bɛ yen ni Modibo Keyita ni a y'a fɔ a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi n'a sɔrɔ k'a kumaw kun ye tiɲɛ ye kunungo bi tiɲɛ de don ka tɛmɛ a kununnama kan parti ko bɛ cogo min na bi an ɲɛ b'a la parti minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko jama b'a fɔ olu ma ko tare tare i b'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔw u jijalen don cɛ jɔlenw don dɛ n'o tɛ parti kɔnɔna bi partiw kɔnɔna bi ko b'u kɔnɔ dɛ taa ɲininaw olu bɛ k'u sɔn n mako t'o la kolaw bɛ k'u sɔn minnu yɛrɛ fana b'u sigi ka fiɲɛ ci cogo jate minɛ ayiwa n'a bɛ ka ci ka taa fan min fɛ i jɔn fana ka n dalakɛɲɛ ka taa yen baara kɛbaga bi n'u sɔndɔmɛ ye walasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la walasa an ka fanga ta walima ayiwa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛn min yɛrɛ b'u kan an ka se k'o degun ka bɔ u kan o mɔgɔ o dɔgɔyara bi dɛ Modibo ye baara kɛ ka segin Modibo ye baara kɛ nin jamu in k'a lase aw ma baara bokum ni ale ye jagokɛla ye Bamakɔ yan ale de kɛra sababu ɲuman ye an bɛ baara fo k'a walima dɔn Dawuda Tegete doyen an b'a fo k'a walima dɔn bi ta an b'a bila yan kuma buru la Bɔkari Kamara numéro 1